dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔya la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye utukalo tile 17 san 2025 maa minnu sɔgɔlen no an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma
bi wulada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye silamɛtinɛ tɔn min bɛ an fɛ yan n'a bɛ fɔ o ma sa ko groupement de leaders spirituels musulmans ale ye jɛrɛ kɛ kunun ko CICB la kumaw ye tali kɛ min ka mawuludu ko jamana yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛya ko ani ka bilasirali minnu kɛ Usman Sherif Madani Aidara ale de y'o ka tɔn o ɲɛmaaba ye baara in kɛnɛ kan sa min ye Ibrahim Jawara ale ye min sɔrɔ an bɛna o di aw ma minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna sa ale ye kɔmasegi baara kɛ kalo 6 min tɛmɛna seko ni dɔnko wulikajɔ min sera ka kɛ ɲinan san ye n'o kɛra seko ni dɔnko san ye a ye kimɛli kɛ o baaraw la minisiri 3 olu taara Samankɔkaw fɛ Samankɔ min ye sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔ min bɛ yen ni maaw kun taara so jɔ a la n'u y'u lawuli u taara ka t'u ɲɛda yɔrɔ kan baara bɛ cogo min ka taa o lajɛ palibana ale kɛra maa 8 olu sata ye Kulukɔrɔkaw fɛ yen fangandaraki min ma se ka ɲɛ sɔrɔ an fɛ yan Faransika maa min b'a la Faransi y'a yira sa k'a fɔ ko u na wuli ka jɔ kɛ yaasa u ni Mali jamana bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya sigi cogo min na maa kofɔlen ale bɛ se ka labila cogo min Donald Trump ale ni Putin olu ye ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkan ma sɔrɔ sa baara in kɔni kɛra hukumu min kɔnɔna na diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ jɔlen don ka nin waleya in ale kɔnɔ sabula min ye masakɛba 2 minnu bɛ yen bi n'olu kɔni kɛlen don ka diɲɛ fan tila 2 ye olu bɛɛ lajɛlen ka mafalenba 2 don minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alaskakaw fɛ fala ye ja Alaska in yɛrɛ kun ye Rusiw de ta ye o diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye dɛ Burkina ni Senegal ni Gambie ni Sierra Leone ni fɛnw bɛɛ kun ti Mali ta ye de n ko Sunjata Keyita taara so dege Nema de o bɛ Moritani fɛ bi diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma de dɛ fala ye maa 8 olu tora 18 olu tora sirabaka kasara dɔ senfɛ Algérikaw fɛ yen min ye maa 2 pankuru fana bina ni olu ye n'o ye dunan pankuru ye o bina ni olu ye Faransikaw fɛ yen maa 2 in kɔni Sisikaw ni Alimanikaw don Afganw olu ye san 4 sɔrɔ fanga la fala ye o ko bɛ cogo bi an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na wulada in na k'olu lase aw ma nin ye an don k'a ye bi wulada in na fala ye teri tɛ fanga la kuma tɛ nin waati in na diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ wuli ka nafa de kama maa bɛ ɲɔgɔn ye u ka nafaw de kama u bɛ dɔ sɔrɔ min na anu bɛ se ka min kɛ ka k'u ka jamanaw mago ɲɛ ka kɛ n'u ka kuntilennaw n'u ka jamanadenw ka hakɛw ye u b'olu de lajɛ k'o sanga ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ sa ka u dan tigɛ ɲɔgɔn ye kunna sini ko n'o ye juma ye jamanakuntigi belebeleba 2 diɲɛ kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra Amerikɛnw olu ka dugukolo sanfɛ fala ye ɲɛmaaba 2 in n'a ka di i bɛ se k'a fɔ ko min ye Vladimir Putin ye ale bisimilara maa min fɛ sa o ye Donald Trump ye n'o ye l'Amerikɛnw ka masakɛ ye fala ye u bɛ taa ɲɔgɔn ye kuma min kan kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama o ye Ukraine kɛlɛ ko ye min daminɛna san 2022 san n'an filɛ nin ye o san 3 ni san 1 ni dɔɔnin na nin ye Irisi ale ni Ukraine karilen don ɲɔgɔn na Donald Trump kalikan ko f'a ka bɛnkan sɔrɔ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye n'i ye Irisi ta k'a lajɛ ale ye diɲɛ dugukolo ka jamanaman bon na ale ye bi dugukolo hakɛ la ale de ka bon ni diɲɛ dugukolo bɛɛ ye Irisi ye jamana ye a fan dɔ bɛ nanzaralakaw fɛ n'o ye Europe ye a fan dɔ bɛ Asie fana fɛ o ye danfara caman don ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula Irisi ka bon kojugu fala ye o jamanakuntigi n'o ye Vladimir Putin ye ale de ni Donald Trump ye ɲɔgɔn ye Trump ka laɲini ye min ye Ukraine ko o bɛ se ka ban cogo min kɛlɛ bɛ se ka fan cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min fala ye nin waleya in bɛ ka kɛ nanzaralakaw olu minnu ka kɔladen yɛrɛ ye Ukraine ye n'o ye Européenw ye Donald Trump ko a tɛ fɛ k'olu ye ko in kɛnɛ kan dɛ Ukraine jamanakuntigi Putin fana ko k'ale n'o tɛ kuma ɲɔgɔn ye k'ale t'a fɛ ka o ye fala ye a kuma in nigisi nagasa cayara
waati dɔ la u tun ye ɲɔgɔn wele k'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Arabi Sawuditikaw fɛ yen. Putin ye a ka maa wɛrɛw bila ka taa a yɛrɛ ma ye kɛnɛ kan. O nana bɔ a la, u ko k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Turkikaw fɛ yen, Ankara. Putin ma ye o fana kɛnɛ ka fala ye. O ye Donald Trump tɔɔrɔ. Ale ye kuma caman fɔ ko ni Putin ma sɔn a ta ma ko a na wuli ko ka ngɔni d'a tɛgɛ. Fala ye o fɛn tɛ. Yan'o cɛ n b'a dɔn k'a fɔ Irisi ni Chine olu ye baara dɔ kɛ sankolo la ka dan dɔ yira tuguni min ni Israel ni Iran ka kɛlɛ in tɛ kelen ye. Donald Trump ale ye faamuyali kɛ ko la, a ye jinin k'a koliji la k'i bɛrɛ bɛn Donald Trump ma. Fala ye diɲɛ kɔnɔna na kunnafonidiba maa 700 ka bɔ diɲɛ fantan 4 olu de taara jigi sa nin kan militaire ba in kɔnɔ Alaskakaw fɛ États-Unis. I hakili bɛ kunnafonidila fɛn fɛn la, a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Laɲini kun ye mun ye? Ko min ye Putin ye, a ka sɔn sa kɛlɛban o sɛbɛn ka sɔrɔ min ye Ukraine ye, o bɛ se ka lafiya cogo min. Putin n'i ye nansara kunnafonidilaw ɲininka fala ye, olu b'a fɔ k'a tigɛlen don ka bɔ diɲɛ na, ko nin taama in ko fisayara a ma kosɛbɛ, ko n'o tɛ k'a kun tɛ se ka taa yɔrɔ si, ko a dan ye munumunu salo ye a ka jamana kɔnɔna ani jamana minnu bɛ yen ni k'a sɔrɔ a dun taara yɔrɔw la dɛ. N'i ma fili, a bɛ taa Arabi Sawuditi ka taa Afrique du Sud. Komi États-Unis fana tɛ aw ka CPI n'aw fala ye. I y'a mɛn a y'a minɛ a y'a bila. États-Unis yɛrɛ tɛ CPI la. Ale ka sira foyi tɛ CPI fɛ bi, a ka sira t'a fɛ sini. A sɛbɛn a ma tɛgɛ nɔ bila, a ma sɔn n'a ye, a ma jɛn n'a baara kɛcogo ye, a tɛ boli ale kan. Nansara jamana ninnu yɛrɛ fala ye, olu de bɛ wuli ko jo sariya, olu de b'a fɔ ko démocratie, nka o bɛɛ la n'a ka di u la, u b'a lafasa, nka n'a man di u la, u b'u ɲɛ k'a kan, i b'a fɔ k'u ma deli k'a ye. A na kɛ sa min ye Kremlin n'o ye Irisiw ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ye, ale ni Maison Blanche u y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Fala ye k'u ye ko in labɛn koyi. Hali Donald Trump a sɔnna ka na i jɔ min ye tapi kan ka Putin kunbɛn. Putin fana ka Anglɛkan fɔ a ye ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnna jamana fila in a min ye a faama baarakɛyɔrɔw fɛ yaasa lajɛ in ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Ba Trump ka maaw fala ye k'u kumana fɛ dɛ, k'i bɛ min kɛ tɔw la, i bɛ ko min kɛ tɔw la, i bɛ min fɛ, n'i y'o kɛ nin na, a b'a to pankurutikɛlaw ka segin dɛ, o maa don dɛ. A ye min ka anw na kɛ, i hakili t'a la de. Ma ɲɛ sɔrɔ sen t'a la. A yɛrɛ de nan'i jɔ f'a bɛ tɛgɛrɛ fɔ ka Putin kunbɛn. Fala ye a kɛlen k'a kunbɛn, Putin fana ye ngilɛ fɔ a ye, i n'a fɔ bɛnkan kɛra cogo la cogo min na. Kunnafonidila minnu bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen sansalama ka t'olu bila so belebeleba dɔ kɔnɔ, ko ni jamanakuntigi filaw tilara ɲɔgɔn ye la tuma min, u ka na u bɛna kunnafonidi kɛ ni ɲininkali min b'u fɛ u bɛna se k'o kɛ. Fala ye maa minnu ye ko in lakɔlɔsi diɲɛ kɔnɔna na, ani an yɛrɛ ka kunnafonidi jɛkulu minnu bɛ farafinna yan minnu y'a lakɔlɔsi fana, olu ko maa bɛ se k'i miiri jigin min na, o ye k'a fɔ sa min ye lamɛrikɛn jamana ye, o ɲɛmaa ka sɔn min ye Irisilakaw ka ko ma, ko wɛrɛ bɛ ko in na ko maaw tɛ min ɲɛdɔn han. Vladimir Putin a selen tuma min na Alaska kɔnɔna na, a ka mɔbili tapi rouge ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye Amerikɛn sɔrɔdasiw ye, u bɛɛ lajɛlen y'u ɲɔngiri k'a fo k'a masakɛ kunbɛn fala ye. Wa min ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye, min ye Vladimir Putin ye, a ka sɔn ka don maa wɛrɛ ka mɔbili kɔnɔ han n'o ye faama mɔbili ye han, ani Trump donna Trump ta kɔnɔ ka taa sa k'u masakɛ sigi o kɔnɔna na. Maaw ye waati min na ni Putin sigilen don, maaw y'o yɔrɔ sama kosɛbɛ k'o lajɛ, sabula Putin bɛ taa diɲɛ fan o fan a n'a ka mɔbili de bɛ taa fala ye, nka a sɔnna ka don. Nin bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw y'a yira sa ko nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen kun don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Baabu yɛrɛ tun kan ka sigi min kan, o ye Ukraine kɛlɛ ye. Taama in kɛkun ye o de ye, o de fɔra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Nka n'i y'a ta k'a jateminɛ, fala ye ko min ye kalo 6 de ye nin ye, tibitaba bɛ ka kɛ Vladimir Putin nɔfɛ a ka sɔn ani Trump k'u sigi. Nka labɛn o labɛn kɛra n'u ko sa ko Vladimir Zelensky bɛ kɛnɛ kan, Putin bɛ a ka maa wɛrɛw bila ka taa.
a nana kɛ sa Trump yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min bi ale de ye kumakan di maaw ma k'a bɛ kɛlɛbanw kɛ ale y'a fɔ sa k'a bɛ kow ban pewu Amɛrikɛnw u ka sɔrɔ sa min ye k'u ka nin base belebeleba ye n'o ye Alaska ye o fana takun ye min ye sabula o bɛ irisiw hakili sigi kosɛbɛ u bɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn ye min ye Putin ye a nalen ani Trump ye ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn sumusumu ka ɲɔgɔn bolo minɛ k'u dɛndɛn ka taa don Trump ka mobili kɔnɔ fala ye k'u ye ɛri 3 de kɛ u bɛ kuma na kuma min sen fɛ a duguma kumaw maa ma olu mɛn dɛ wa min ye irisiw ka ɲɛmaa ye a tilalen kɔ kuma ninnu bɛɛ la tuma min na sa ale ni Trump u fila bɛɛ lajɛlen u nana ka na kunnafonidilaw ka na olu kuma ɲɔgɔn ya fala ye kunnafonidilaw kun sigilen don min kan o ye k'a fɔ an n'an yɛrɛ fa bi ninnu maaba fila in kɔni an n'an ɲininkali da ninnu kan yan bi k'u ko k'olu u bɛ dantigɛliku ye nka olu ti maa jaabi dɛ k'u ti maa si ka ɲininkali jaabi jamanakuntigi fila bɛɛ sɔnna o ma o la sa i b'a dɔn k'a fɔ fala yɛrɛ bɛ dɔ dɔw la ni conférence de presse bɛ yen ɲɛbila kumaw de bɛ fɔ fɔlɔ ɲɛbila kumaw la dɔrɔn kuma dira Putin ma Putin a donna baabu kɔnɔ fala ye a ye Trump fo a n'a ka maaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo u bɛ yɔrɔ min na nin n'o ye Alaska ye a donna o tariku la ka ɲɛfɔli kɛ o la ka tila k'a yira tuguni ko yɔrɔ min don olu irisiw b'u yɛrɛ ye a yɔrɔ la baara yɛrɛ ni kunbɛli kɛra kocogo ɲuman min na fana a ye Amɛrikɛnw fo o la balimaya ni sinjiya ani bolodiɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn kɔnɔ n'o tɛ bilako ye a y'i da don o la a ko ko Alaska dɛ ko irisiw ka dugukolo don han waati min na a bɛ k'o fɔ o y'a sɔrɔ min ye Trump o masumalen jɔlen o bɛ k'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛn u y'a fɔ Ala ka nin ci i ka nin dala minɛ dɛ n'i ye nin dala minɛ i b'an ka ko bɛɛ tiɲɛ fala in se a ye nin kuma mɛn koyi Trump ale jɔlen don kɛrɛfɛ min ye Putin ye sa a tilalen kɔ Alaska tariku la u nakun yɛrɛ n'o ye Ukraine kuma ye a y'i da don o la koyi a ko ko min ye Ukraine ko ye n'u b'a fɛ a kɛlɛ ka ban fala ye n'u b'a fɛ u ka ɲɔgɔn faamu olu ta ye yɔrɔ minnu ye u k'olu t'olu bolo olu ye kɛlɛ minnu kɛ ka tɛmɛ u kana da don olu kumaw la degun min bɛ u kan bi yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye nin kɔni ye olu ta ye Crimée Donetsk Luhansk ka taa se Zaporoya ma ale ni Kherson ninnu k'olu kɔni kuma kɔni kana fɔ tuguni k'a fɔ ko olu bɛ bɔ olu la mɛnɛ ko ni bɛnkan min kɛ sɔn ka kɛ bɛnkan ka kɛ o ka fala ye ko wa fana ko min ye kɛlɛbanko in ye a bɛ min f'u ye u bɛ ka minɛnw cɛli min kɛ ka taa di Ukraine ma nin ye u k'o fana minɛndiw jɔ fɔlɔ n'o kɛra u na se ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka kalata kuraw sigi a dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna n'o kalataw jaabi kɛra min ye u na sɔrɔ ka bɛnko kuma fɔ yanni marifaw ka bila Vladimir Putin ko seginkɔ ko tɛ siranɲɛ ko tɛ kɛlɛ tɛ olu ni Ukraine cɛ nka ko bɛɛ n'a kɛcogo don sabula fana maaw nana ye mun nana far'u kan san 3 ani tila kɛlɛ o min bɛ senna nin ye a ka d'ale yɛrɛ a ka ban koyi maa fa o t'ale fɛla ye kuma tɛ min ye ka maaw bɔnɛ u ka nin na k'a sɔrɔ u sen t'a la u nin t'a la ko wa ko ale bɛ min f'u ye n'u bɛ bɛn fɛ ale ka kumaw filɛ nin ye dɛ u bɛ yɔrɔ min kalataw ka kɛ yen irisiw kɔni donna dugu o dugu kɔnɔ fala ye nin kuma in ni nin kun fɔra européen ɲɛna o tun bɛ bɔ salle kɔnɔ olu t'a fɛ k'o m'u tulo la fiyewu o kɔfɛ min ye Trump ye a ye kuma ta a ko ko don kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin ye ko bi ale ni Putin ka ɲɔgɔn ye k'o ye koba ye ko sabula min ye Ukraine ko kuma in ye ani kɛlɛba min kan ka sigi Ukraine kɔnɔna na ale nana a ko k'a b'a ɲini a kɛra san 1 ye o san 5 o san 6 o ale ko a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ka se ka nin ko in ban faali min bɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ taa se maa 7,000 ninnu ɲɔgɔnnaw ma o bɛ se ka dɔgɔya cogo min o y'ale ka ɲini fɛn ye a ko k'a y'a ɲini min ye Vladimir Putin fɛ kɛlɛ dɔ kɛra la ten jolibɔn ka ban a ko a kuma min na ni Putin bɛ ka ɲɔgɔn ye ko Putin yɛrɛ sɔnna o ma k'a fɛla ten jolibɔnba in ye kuma bɛɛ min ye ka ko farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na k'u bɛ se ka sigi sen kan cogo min nka fala nin yɔrɔ in na kunnafonidilaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Ukraine tɔgɔ bɔra Trump da siɲɛ 1 a ka kuma tɔw bɛɛ lajɛlen
a y'a ka nisɔndiya de yira ale ni Putin selen ka gɛrɛ ɲɔgɔn na nin ye ka ɲɔgɔn ye ka kuma ko wɛrɛw fɔra o fala ye min tɛ Ukraine ko ye ko maa si tɛna se ka kɛ o gundo dɔɔnin na sabula min ye Chine ye BRICS ko kumaw ka taa se diɲɛ yɛrɛ taabolo kura minnu bɛ yen bi ko a bɛ komi Putin kɔni ye diɲɛ leçon ani komi ale tun tɛ fanga la ko tun bɛ cogo min ko minnu kɛra a kɔ a y'olu bɛɛ de ɲɛfɔ a ɲɛna fɔlɔ k'a bila a jour a b'a fɔ min ma cogo min na k'a bila a jour ka sɔrɔ k'a fɔ a yɛrɛ k'a lajɛ sisan n'o y'a sɔrɔ ko kan ka kɛ cogo min n'a ka ɲi a yɛrɛ ma cogo min na fala n'o kɛra i tɛ se ka girin ka décision ta o donc Ukraine ko kɔni taara kɛ to binna nugula de ye a ko la ten babu ma tali caman kɛ o la nka u y'a yira sa k'a fɔ ko yalama ko min ye u ka kumaw senfɛ Trump ko k'a fɔ ko ka u jamanakuntigi saba sigi k'o kuma t'a la dɛ ko ale yɛrɛ nisɔndiyalenba de don min ye Putin nalen ka na kɛnɛ in kan ka na kuma ta ko fɛn caman bɛ yen a yɛrɛ bɔra olu kalama ko caman bɛ yen a y'o fana ɲɛdɔn sabula européenw a y'u lamɛn siɲɛ caman a ye Zelensky lamɛn siɲɛ caman sisan ale yɛrɛ ye ko in faamu a ko min kɛlen filɛ nin ye k'an k'o jate i n'a fɔ para dɔ kɛra ka taa ɲɛfɛ ko wa fo segin tɛna na y'o la tuguni ko ni ala sɔnna a ma ko min ye kɛlɛban ye ko a bɛ sɔrɔ o la sa u y'a ɲini u ye a yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na ko siɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn ye fala ye ko ni ala sɔnna a ma k'u bɛ t'o kɛ Moskukaw fɛ yen n'o ye irisi faaba ye o ye Putin ka laɲini ye Trump y'a yira k'a fɔ k'o ka ɲi kosɛbɛ k'ale yɛrɛ bɛ jɛn n'o ye k'o bɛ kɛ jamanakuntigi fila in kɔni u foto a n'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni juma tile bɛɛ o de tun bɛ bɔlɔlɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ diɲɛ bɛɛ kun sigilen don k'a lajɛ yɔrɔ dɔw la i bɛ jamanakuntigi Putin ye ale bɛ na ka bɔ a ka avion kɔnɔ Trump b'i jɔ k'a kunbɛn fala yɔrɔ dɔw la fana i b'a ye k'a fɔ min ye américain sɔrɔdasiw ye u b'u suru u kunbere kan ka marifa ka min ye tasibila k'o kɛ irisi jamanakuntigi ye irisi jamanakuntigi fana waati ni waati a bɛ to ka anglɛkanw fɔ sɔn yaasa ka se k'a yira sa k'a fɔ k'u na se ka ɲɔgɔn faamuya nka min ye jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ye laɲini kun ye min ye Putin bolo bi tagalen kɛra ɲɛfɛ dɔɔnin n'ala sɔnna a ma siɲɛ wɛrɛ n'u ye ɲɔgɔn ye bɛnkan na sɔrɔ nka min ye ko minnu fɔlen filɛ nin ye alaskakaw fɛ yen o na kɛ u ka sinsinbereba ye sinsinbere min ni ale yɛrɛ na kɔmasegin kɛ a tɔw ye n'o ye OTAN maaw ye yanni u ni irisi ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka a kɔni ko fɛn min kɛlen filɛ nin ye segin t'o la tuguni fala i b'a dɔn k'a fɔ ko laadala ni nin ko sugu ninnu banna u bɛ jɛ ka communication déclaration commune kɛ o déclaration commune u ma se ka o kɛ nka o kɔni ye ŋaniyaw ta sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna bɛn ko kan ko minnu bɛna n'a to sa don nataw kɔnɔna na min ye irisi ani Angleterre irisi ale ni États-Unis ye u bɛ se cogo min na k'u bolo to ɲɔgɔn bolo min ye Putin ye sa a taatɔ a ko ni ala sɔnna a ma ko siɲɛ wɛrɛ k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Moskukaw fɛ yen Donald Trump ko k'o ye ko ɲɛnamaba ye ko ni ala sɔnna a ma ko ale bɛ taa o kɛnɛ kan ko hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛna lagosi ta ka ɲɛsin ale ma mɔgɔw bɛna kuma wɛrɛ fɔ ale ma k'ale kɔni na ye o kɛnɛ ka fala ye nin maaba fila in u ka ɲɔgɔn ye la an sera ka minnu sɔrɔ a la o de ye nin ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye n'an bɔra Alaska an bɛ segin ka na Bamako kɔnɔ dugu ti san ye Faransi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali wolomasiri Mali sɔrɔdasiw ye
minnu bɛ fanga la bi n'o o ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaaw ye k'u ye kuma fɔ ka ɲɛsin maa min n'o olu ka faransi ye a tɔgɔ ye ko Yann Vezelier k'o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye dɛ ko min ye Yann Vezelier ko an bɛ ka min fɔ yan Bamakɔ yan Falaye k'o t'a sɔn ye k'olu ka baarakɛla don lasigidenso la ko min ye ko min kɛlen filɛ nin ye k'olu ma da o kuma ninnu na Falaye ko nka ko n'Ala sɔnn'a ma ko ni Mali ɲɛmaaw na sigi ka kuma nka an bɛ min fɔ dɔrɔn Faransi ale ni Mali ni Burkina ni Niger olu kɔni y'u kɔ don ɲɔgɔn na a mɛnna nin waati in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen wa min ye maa kofɔlen min filɛ nin fana n'a minɛnen don Falaye a yɛrɛ ka telefɔni de kumana sɛbɛn minnu ni gafe minnu yera a ka kow la Mali bɛ k'i sinsin o de kan ani baara minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ yan n'Ala sɔnn'a ma ni ko kura wɛrɛ minnu yera a ko la sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw senfɛ Falaye an n'o da maaw tulo ka don nataw kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa ale Faransi kelen kɔnɔna na pankurun dɔ n'o ye turisi pankuru ye Suisse maa kelen tun b'a kɔnɔ Allemagne maa kelen o pankuru kɔni dafirila Faransikaw fɛ yen ko ye pankuru fila de don Falaye u ye ɲɔgɔn gosi ka taa bɔ ka bin kunungo Faransi ale worodugu yan fan fɛ min ye u ka yɔrɔ min bɛ sa n'o ye Saint-Point a ɲɛ fɔra kunnafonidilaw ɲɛna k'a yira sa k'a fɔ ko pankuru fila in kɔni binnen Suisse ka ɲi ale ni Allemagne ka ɲi u bɛɛ lajɛlen ni tora waleya in senfɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati aérodrome bɛ sa n'o ye Barcelonnette ye a kɛra o kɔnɔna de la yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ wulikajɔ la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kun min y'a to nin dunan pankuru fila in u taara dafiri ani k'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ gendarmelakaw bɛ k'o ɲɛɲini Marɔkaw fɛ yen jumadon olu ka donita mobili dɔ sa o kɔni binna de ko ye ka bɔ pɔn dɔ sanfɛ u ka dugu yɔrɔ min bɛ sa n'o ye Oued El Arache ye Alger yɛrɛ masurunan na maa 18 o de ni tora o waleya senfɛ maa 24 olu sɛbɛkɔrɔ joona na waleya in kɔni cɛjuguyara kosɛbɛ a ye siraw kɔni baaraw bali kosɛbɛ min ye kunnafoni sira minnu fana bɛ a olu caman fana tigɛ wulikajɔ kɔni bɛ sen na a waati la sa yaasa min ye o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nka min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya tɛ se ka to ten ko fo ɲangini ka kɛ sabula a yiralen don k'a fɔ sa mobili minnu bɛ boli Algérie kɔnɔna na u kan ka baara minnu kɛ n'o y'u ka contrôle ye o tɛ se ka kɛ tan cogo la nin ka se ka bin ni maa hakɛ o ni ka bɔ nin ko in senfɛ Falaye n'an bɔra an bɛ taa Kabul n'o ye Afganistan ye utukalo tile 15 san 2021 Talibanw olu ye fanga ta Afganistan kɔnɔna na koyi kabu ye fanga ta bɛɛ lajɛlen y'a sa k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni a de guwanna kosɛbɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ maaw bolila don k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ jamana caman y'a ka minɛnw cɛ ko sabula min ye Talibanw ye olu nana fanga la a san 4 kɔfɛ bi Talibanw k'u ye yɛlɛma don min ye jamana caman bɛ yen olu kun y'u tigɛ ka bɔ u la pewu k'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛna se ka baara kɛ nka nin waati laban in na a yira k'a fɔ sa ko min ye Alimanw ye olu kɔni sɔ gɛrɛ olu la dɔɔni Irisi o de kɔni kɛra jamana fɔlɔ yɛrɛ ye min sɔnna k'a fɔ ko min ye Afganistan fanga ye ni o ye Talibanw ka fanga ye ko a y'a lakodɔn Irisi ale kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la sabula min ye États-Unis ye ale de tun bɛ Afganistankaw fɛ yen mɛ bi bi in na Irisilakaw kɔni wulila ka s'u ma u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale taara fo Kabul yɛrɛ n'o y'u ka faaba ye waati in fana na sa a yira k'a fɔ fana ko Chine fana o fana n'u bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sanni feere ko ta na sira fɛ yaasa min ye Kabul ye a bɛ se cogo min na ka sigi ani Pékin olu bɛ se cogo min na ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko san 4 tɛmɛnen kɔfɛ maaw kun hakili bɛ min na ko min ye diɲɛ jamana wɛrɛw fana bɛ yen bi minnu kɛlen don k'u bolo ka bɔ Talibanw nɔfɛ ko ye Falaye ko wasa ko min ye nin waati laban in na ye maa caman kun miiri tun bɛ min na ko kajibina ko minnu bɛna taa bɔ nin ko in na k'olu tɛ ka ye a la u bɛ ka kow faamuya maaninfinw ka hakɛw kɔni o ye silamɛ diinɛ taasira ye n'i bɛ t'u fɛ i bɛ t'o taasira fɛ deniba foyi tɛ o la wa min ye u ka jamana sariyaw ye minnu ye i b'olu bato aw tɛ se ɲɔgɔn ma nka n'o bɔra la yɛrɛmabila ka ko kɛ i n'a fɔ tigi t'a la ko kɔni o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u fɛ kuma tɛ ka silamɛ diinɛ lagosi u tɛ sɔn olu ma wa sariya o de bɛ u bolo u bɛ baara kɛ ni o de ye n'an bɔra an bɛ segin ka na so an bɛ taa Masina maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa n'olu bɛ Jimijɛlakaw fɛ yen olu kɔni Falaye k'u ka taxes sara dɛ tiɲɛ don degun b'u kan sa u kɔni bɛ Jimijɛla u y'a yira sa k'a fɔ Masina marabolo la sa taxe min bɛ n'an b'a fɔ o ma ko TDRL n'o bɛ sigida baaraw kɛ sa k'olu yɛrɛ de tɛ dugu kelen yɛrɛ ye Masina yɛrɛ commune dugu 24 na min sera k'a sara wa u y'a yira sa ko nin waleya in kɔni ɲɛna kosɛbɛ n'o ye fasodenɲumanya waleya in ye k'a b'a to ni maa ninnu kɔni u na se ka misali di u ka musaka minnu bɛ bɛn sa TDRL yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma pewu
min ye ni maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila u taara wari dafalen bɛɛ lajɛlen di nin kalo in tile 11 ɲɛmaw ma k'a yir'u la sa k'a fɔ ko u k'u jija a ka don a donda fɛ wa n'u ni hakɛ min ka kan TDRL saraliko hukumu kɔnɔna na ko o ka kɛ min ye jimijala yɛrɛ ye e ko dugu 24 de taa komini kɔnɔ a fala ye olu maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu dɔrɔn de ye TDRL sara kulukɔrɔkaw fɛ yen palibana ale kɛra maa 8 olu sata ye min ye kulukɔrɔ ale dɔgɔtɔrɔlakaw u y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ avril la ka na se juin ma u ye kimɛli kɛ sa maa 103,355 olu de kɔni sigana yiraw la sa k'a fɔ ko palibana kɔni bɛ olu la n'i y'olu ta k'u lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ sa ko min ye maa 5,478 olu kɔni ta o tɛ pali gɛlɛmanba ye ten pali min t'a ka jugu sa o ye 4,400 maa 3 ye maa minnu bɛ sa n'u kɔni ta kɛra ko yɛrɛ k'a juguyara kosɛbɛ f'a kɛra olu sata ye o ye maa 8 ye o la sa min ye kulukoro ɲɛmaw ye u bɛ ka welelema dabila sa maaw ka se ka u yɛrɛ tanga cogo min na fɛɛrɛ minnu fɔra k'olu sigi sen kan kuma tɛ samiya donna in na ji bɛ yɛlɛli min kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na simiyo n'o ye bana ye ale fana bɛ pali bana ye yaasa ka gawokaw kisi o ma sa u kɔni ye boloci sigi sen kan utukalo tile 14 min ye pali min bɛ yen sa n'ale bɛ sigi samiya donda waati la sa o bolociw kɔni daminɛna sa denmisɛnnin minnu si bɛ san 3 la kalo 3 la ka taa se kalo 59 ma baara in bɛ ka kɛ olu la gawo fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa min ye baloko gɛlɛya fana ye sa ka se ka maaw tanga o baaraw fana sigilen don sen kan min ye programme national de lutte contre le paludisme ye sa n'o ye PNLP ye ale de kɔni kɛlen don ka baara in sigi sen kan yaasa musow minnu bɛ waati na yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na ani denmisɛnnin minnu bɛ yen olu bɛ se ka kisi cogo min na baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na sa baara fɛɛrɛ kɛnɛ min sigilen don sen kan sa n'a bɛ fɔ o ma ko fiɛri 2nan ale baaraw bɛ tali kɛ sa baara mun na sa o ye ka se ka maaw dege u yɛrɛ ka se k'u boloma dɛmɛ cogo min na ka se ka baaraw sigi sen kan o baaradege hukumu kɔnɔna na sa tako 2nan in jumadon olu kɔni ye baara kɛ kulukorokaw fɛ yen min ye kulukoro bolofara min bɛ ka se k'a lajɛ ka minɛn ta k'a di maaw ma maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ boloma yɛlɛma baaraw hukumu kɔnɔna na ka se ka olu dɛmɛ cogo min na ni fɛɛrɛ kuraw ye min ye kamalenni maa 900 ka bɔ kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen na olu kɔni talen don sa kalansen ka sigi u kunna dɔ bɛ se ka fara u ka dɔnniyaw kan cogo min na u ka taabolow bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen an bɛ taa samawakaw fɛ yen samankɔ min ye mali gouvernement minisiri 4 juma tɛmɛnen olu tun bɛ taamala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko samankɔ min ye sɛnɛ minisiriso ale ka kalankɛnɛ belebeleba de bɛ yen kalankɛnɛ in a yɛrɛ sa fala ye ko anw kun y'o bɛɛ lajɛlen ta k'o morcele k'o lotiser k'o di maaw ma min ye minisiriw ye nin y'u taako 2nan ye sabula o ye taako fɔlɔ min o y'a sɔrɔ mɔgɔw kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta u y'a ɲini u fɛ sa u ka wuli ka bɔ yen min ye u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min o la sa minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye mamudu kasoge ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna n'o ye abdulayi imran ture ye ka taa fara minisiri min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna dawudu ali muhamedun ka taa fara sɛnɛ minisiri kan n'o ye daniel simon clement ye olu de taara sa baara in kɛ kun ye min ye ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ maa minnu tun bɛ sojɔ la kɛnɛ ninnu kan n'o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔra pewu kɛnɛ belebeleba lahaw ta min bɛ yen sa ni sɛnɛkɛlaw kan ka se ka mɔnɔ bɔ a kɛnɛ kɔnɔna na ka maaw kala a kɛnɛ kɔnɔna na ko san 2024 o y'a sɔrɔ kɔni kalandenw tun tɛ se ka kalan kɛ sabula yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun minɛnen don taari 1000 ani kɔ fala ye o de kɔni bilalen don sa sɛnɛkɛlaw ka ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa sɛnɛ bɛ se ka layiriwa cogo min na sɛnɛkɛlaw bɛ ɲinini minnu kɛ u bɛ se ka sigi sen kan minisiri mamudu kasoge n'ale bɛ sariya minisiriso kunna a ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ko sabula ko u ɲɛ b'a la k'a fɔ maa caman wulila so kelen kelen minnu bɛ yen sa ko u bɛna olu fana kɔnɔna na maa tɛ u kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye yɔrɔ bila minisiri min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛko kunna a ko ko ale nisɔndiyalen nka a jɔrɔlen don ko sabula halisa yɔrɔ dɔw bɛ yen maaw t'a fɛ ka wuli fɔlɔ anw kɛlen k'a feere kɔni lettre d'attribution ma d'i ma ka ban i ma taa notification ta i bɛ taa titiri ɲini a banna a kɛra falaye dugukolo ko ma ɲi dɛ i sunɔgɔlen dalen i ka so u bɛ wuli k'i ta tɛ du ye u bɛ papiye bɔ f'i ja bɛ tigɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma yɔrɔ min filɛ nin ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a dabɔkun ye sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛkɛlaw ni sɛnɛ baarakɛlaw sɛnɛ ɲininikɛlaw k'o la sa ko min ye minisiri min bɛ sariya ko kunna a ko nin ko in maa b'a kan wa u bɛ wuli de u na wuli jagoya la nka minisiri min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kan o fana y'a yira sa k'a fɔ ko baara bɛ sen na ko min ye sarali min kan ka kɛ maaw ye ani k'u bila u ka hakɛ min kɔnɔna na
k'o fana bɛ ka to senna fo ka t'o bɛɛ lajɛlen ban ale kɔni i cɛ siri sa ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sigi sen kan a musaka ko k'o to trésor maaw bolo min ye Imran Ablaye Ture ye a ko sa ko min ye maa bɛ k'o ka hakɛ kun bɛ nin ko in kɔnɔna na u y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ lajɛlen ba trésor la sa u kan ka maaw bolo ka hakɛw kɔnɔna na sɛnɛ minisiri ale ko kɔni ko min ye jɔrɔna dɔw bɛ ale la hali bi ko sabula halisa maaw u ɲɛ tana ye dugukolo ninnu ɲɔgɔnnaw ye koyi ɲininikɛlaw ka dugukolo sɛnɛkɛlaw ka dugukolo maa minnu b'u dahirimɛ ɲini dugukolo yɛrɛ la n'o ye baganmɔnaw ni jɛgɛminɛnaw ni fɛnw ye k'olu kɔni bɛ kumaniya dugukolo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ minnu dantigɛlen don k'o bilalen don maaw ka sɛnɛkɛyɔrɔ ni kow kama k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ten cogo la ten ko fɔ wulikajɔ ka kɛ i n'a fɔ min kɛra Samango yaasa yɔrɔ tɔw ta olu fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min minisiriw y'a jira sa k'u na hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa nin ko ɲɔgɔnna u bɛ se ka dɔgɔya cogo min minisiri minnu taalen filɛ nin ye premier minisiri ko ale de y'u ci ka taa fala ye jamanakuntigi o ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka taa lajɛ Samango n'o y'a sɔrɔ maaw u ye kɛnɛ bila pewu kunungo Bamakɔ musée la Seko ni Dɔnko caravane min bɛ yen n'o sigilen don Nizɛrikaw ka alifari tɔgɔ la a su kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye a défilé de mode su ye o tun bɛ musée la su rɔ min ye kɛnɛ denfaya a tun bɛ minisiri Mamu Dafe bolo UNESCO maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan alifari yɛrɛ Seko ni Dɔnko tigilamaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen maa minnu bɛ finiw dilan sa n'o o ye an ka kalalikɛlaw ye fala ye 15 finiw maliyɛnw na olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan min ye Niger ni Burkina ye bazɛn ni bɔgɔla ale ni dalifini ni kɔbafini ni faso danfani a bɛɛ lajɛlen taara kari ɲɔgɔn na ye kunungo ka kɛ ni nanzaralakaw fana ka kalaliw ye alifadi yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a yɛrɛ ye tagama dɔ fo k'a mugu alifa tumutuka don koyi tumutuka don a ko k'a bɛ Asimi fo ka ye général de division Ablaye Mayiga fo Mamu Dafe k'ale sɛbɛkɔrɔ fo sabula ɲɛmaw ye fɛn fɛn fɔ a ye yaasa a ka kɛnɛ bɛ se ka sigi ka ɲɛ cogo min na a ma to a kɛnɛ kelen kɔfɛ a yera bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan waleɲuman dɔn u y'olu fana fɛnw di fala ye ni o ye a tɔgɔ di miseli u ye miseli bɛn miseli u y'o di ka ɲɔgɔn kala ɲɔgɔn na miseli k'o fana di min ye cɛfɔ ni kan bɛ miseli k'o di jamanadenw bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma AES jamanaw kɔnɔna na a ko sa ko ni nin ye Mali ta bannen ye Niger ta fana kɛra ka tɛmɛ min ye alifadi ye a na i kunda Burkina Faso ka sa yaasa ka taa nin ɲɛnajɛ ɲɔgɔnna in k'o fana kɛ o yɔrɔ kelen in kɔnɔna na san 2025 général d'armée Asimi ale ko k'a kɛ Seko ni dɔn min ye Fode Kuyate la lajɛ kɛra ye sibiri tɛmɛnen kunu san kɔnɔna na sa kalo 6 fɔlɔ minnu tɛmɛna minisiri sera ka baara minnu kɛ Seko ni Dɔnko hukumu kɔnɔna na ka t'o dantigɛ maaw ye baara in taabolo a faamuya cogo yaasa ka se k'a fɔ sa fɛn minnu sigira sen kan ani majɛ minnu yera baara la ani san kalo 4 tɔ min natɔ don fala ye u bɛna mun kɛ o kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔra kunungo Famara Berete ale fana tun b'a kɛnɛ kan Seko ni Dɔnko san 2025 an bɛ a kalo 7 o de siratigɛ la kalo 6 mun tɛmɛna baaraba minnu kɛra wulikajɔw cɛsiri su ni tile an ka Seko ni Dɔnko minisiriso ye mun kɛ kalo 6 tɛmɛnen baaraw bɛ mɔgɔ jigi fa hali n'a sɔrɔ baara tɔw bɛ kɔ ka kɛ o de siratigɛ la kunnafoli kɛnɛ sigira ka taa kalo 6 in baaraw ɲɛfɔ diɲɛmaa ka se k'a dɔn minisiri Mamu Dafe a n'a ka cɛbalenw u ye wulikajɔ minnu kɛ Bamako Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fo ka taa se jamana kɔkana ma yaasa ka se ka Mali Seko ni Dɔnko sankɔrɔ ta Seko ni Dɔnko san ye a ye fɛn ba fɔlɔ min yira jamana kɔnɔ mɔgɔ caman y'an wele k'olu tun t'a dɔn ko Seko ni Dɔnko bɛ se ka kɛ nin bɛɛ ye parce que olu tun ka kɛ la ko Seko ni Dɔnko ye tulonkɛ dɔrɔn de ani dɔnkilida ani bon u ma min faamuya hali dɔnkilida ni cɛtiribɔ a dɔn min b'o kɔnɔ parce que pour que ka wuli ka jɔ k'i ɲɛsin baara ma ka kɛ ka ɲa n'i ye dɔnkili duman lamɛn a bɛ i dusu walawala dɛ a bɛ baara kɛ ni émotion de ye dɔnkili bɛ kuma cœur de fɛ dɔnkili bɛ kuma âme de fɛ mɔgɔnifin âme dɔnkili bɛ kuma o de fɛ tiɲɛ ɲɔgɔnna a bɛ kuma mɔgɔ âme de fɛ a bɛ jugu falen fɔlɔ fɛ an bɛɛ ma ka o tun bɛ jugu de falen ni ɲɔgɔnlɔn ni ziiri ye o tɛ ko fitinin ye o parce que kalan de don parce que fɔlɔ fɛ école so min bɛ yen sisan ni fɔlɔ école so tun tɛ kelen ye o fɔlɔ fɛ école so n balimakɛ y'a fɔ fitiri fɛ an bɛ sigi ziiri na a bɛ fɔ ko nin kɛra tan a bɛ laban ni ladilikan dɔ ye o bɛ kɛ tabiya ye i b'o sɛbɛn o tɛ bɔ yakili la i b'a dɔn k'a fɔ nkalontigɛ man ɲi a bɛ fɔ ko n'i taara i kana dumuni kɛ waliso la
a bɛ fɔ ko i k'i balima dɛmɛ i b'i balimaw cogoya dɔn a bɛ fɔ ko hɔrɔnya karisa nin t'e danbe dɛ o tun ye kalan de o donc kalan tun bɛ k'o cogo de la donc an ko sisan komi jamanakuntigi y'a fɔ an ka segin kɔrɔlenw na an ka na u kalancogo kɔrɔlenw ta ka denmisɛnninw kalan k'u lakodɔn ne hakili la a ko kɔni a baara cayara an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka a fanga di an bɛɛ lajɛlen ma parce que programme nin a kɛra bɛɛ ka programme de ye ministère kelen ta tɛ an b'a fɔ bɛɛ k'o faamuya. maa minnu bɛ seko ni dɔnko bunakun kan bololabaara lɔtɛliko ani fɔ ka taa se sɔrɔfe kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛ sɔrɔ kalo 6 in baaraw kɔnɔ ni k'u ka nisɔndiya ta k'a ɲɛsin seko ni dɔnko minisiriso ma. ayiwa an bɛ se k'a fɔ ko an mɛnna kɔgɔ tun bɛ fali kun ayiwa ɲinan kɔni a fɔra sisan ko san kɛra culture ta ye dɔ kɛra a bɛɛ ma kɛ nka a jigilasigi wale dɔw kɛra mun b'a to an bɛ se ka miiri k'a fɔ yanni san ka yɛlɛma ka ban pewu que an bɛ nimisa sɔrɔ a ko la an bɛ wasa sɔrɔ a la yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ donc fɛn caman kɛra a tɔ man ca tuguni nka layiru mun taara o caman timɛnna. ne actrice culturelle ye mais ne bɛ denmisɛnninw ka domaine na ne kɔni ye fɛn caman ye minnu ye ne sewa i n'a fɔ Mali tourisme ka projet city tour u bɛ denmisɛnninw ta ka taa n'u ye sur les sites touristiques et puis k'an ka seko ni dɔnko fɛnw ɲɛfɔ denmisɛnninw ye en même temps u ye programme minnu kɛ ekɔlisow la o fana diyara ne ye kojugu. kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli kɛ koba 2 la o ye assurance volontaire de la culture yɔrɔ protection sociale n'o tun ye artisanw ka furakɛli n'u ka lakana n'u ka retraite ye an bɛ k'o ɲini a mɛnna an ni la culture kɛra sababu ɲuman ye ni artisan caman ye protection sociale sɔrɔ bi panneau solaire min bɛna di ani kiti a minɛn tɔw bɛɛ lajɛlen kiti ye panneau solaire b'a la batterie b'a la bɛɛ b'a la a bɛ kɛ sababu ye kurantigɛba wagatiw la n'o ye tilemaba wagati ye artisan ka se ka baara kɛ. san o san le 27 septembre o ye tourisme ka fête ba diɲɛ kɔnɔ komi ɲinɛ ye adala culture ye an y'a ɲina k'a fɔ an ko yakuraya k'o kɛ fɛnba ye mun bɛ adala culture ko fɔ kosɛbɛ donc ni ala sɔnna ma 27 septembre an bɛna baara caman kɛ minnu bɛ culture ni tourisme fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ o fête. seko ni dɔnko kɛnɛba mun bɛna taa sigi tɔnbɔkutukaw bara mali jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don an bɛ don min na ko bi yaasa ka kɛnɛba in a laɲini sabati nin kɛnɛ in kan kunnafolidilaw ye ɲiningaliw caman tɛnku minisiri la baara mun kɛra kalo 6 in kɔnɔ jaabi dira kunnafolilaw ma a baara bakuruba mun n'a bɛɛ lajɛlen bi don seko ni dɔnko yakubali ani seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka lafiya sira bɛɛ lajɛlen fɛ. fala an tɛ bɔ CICB la koyi an bɛ to yen kunun ko silamɛw ka tɔn min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma ko groupement de leaders spirituels musulmans olu tun bɛ lajɛla ye lajɛ min bɛ tali kɛ mawuludu ko kan bato yɔrɔ ko lakana ko min gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ bi ani mawuludu yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya minnu na tɔn in ɲɛmaaba ye Usumani Sherif Madani Ayidara ye Ibrahim Jawara ale tun bɛ kɛnɛ kan kunun ko CICB kɔnɔna na a ye min sɔrɔ an ka jɛgɛw filɛ. an balimaw ni anw ye CICB la sufiw ka tɔnba min bɛ yen n'an k'a ma k'a fɔ groupement de leaders spirituels musulmans du Mali n'a ɲɛmɔgɔba ye a Sheikh Asharif Usumani Madani Haidara olu ye lajɛba kɛ bi samedi doyaba in na le 16 août 2025 an balima silamɛw lajɛ in kun tun ye jumɛn ye ka wele bila sufiw bɛɛ ma tɔrikatigiw bɛɛ tijaniya kadiriya a n'a ɲɔgɔnnaw caman u ka taa ɲɔgɔn ye ka kuma gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ diinɛko la ka t'o kuma fɔ mawuluko ani ziyarako. an bɛ taabolo min na nin waati la dekun min bɛ yen a bɛɛ bɛ tasawufu de kan a bɛɛ bɛ masahabu ninnu de kan masahibu 4 5 a bɛɛ bɛ olu de kan ziyara minnu bɛ kɛ a b'a kalo caman balilen don bi komi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ caman na kɛnɛmana na Bamakɔ kɔfɛ yɔrɔ caman balilen an ka seko bɛ taa ka tunu ko in bɛɛ bɛ anw de kan mana bɛ wajibiya hakili ma kan ka kunfɛ taama dabila k'a lajɛ mun yɛrɛ bɛ yen mun kan ka kɛ an bɛ o kɛnɛ dɔ kan bi. an balima silamɛw nin kɛnɛ in ka sa
diinɛ minisiriso dr mahamadu kɔnɛ an m'a ye kɛnɛ kan a tun balilen nu n'a ka maa tun bɛ nin kɛnɛ kan an balimaw bamakɔ dugulenw an y'u fana ye nin kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka se maabaw caman ma cogoya min na ka na nin cérémonie ba in ka na participer bamakɔ dubaw sufi dubaw tijaniya dubaw kadiriya dubaw an y'a mɔgɔ bɛɛ ye nin kɛnɛ kan an balima silamɛw alhamdulilayi hali an ka région mɔgɔ dɔw tun bɛ yen an y'u ye bi sɔgɔmada in na CICB la nin kɛnɛba in kan ala sɔnna badenw ye jaabi kɛ o sara bɛ ala bolo alors o hakiliw de bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan o tuma na an bɛ sɔrɔ k'a ɲɛsin faamaw ala ye jamana marali nɔgɔya olu ye bi mɛ o kun tɛ yen kunun kunun anw ye baara kɛ nin jamana in kɔnɔ a basigili n'a sumali la kunun o y'a sɔrɔ o tɛ yen alors n'u nana anw bɛ continuer ka baara kɛ jamana in kɔnɔ a basigili ni ɲɛtaga la silamɛya tɔgɔ la k'a sɔrɔ a ma dan sago an ti faama kɛlɛ an ti faama juguya o ti silamɛ ɲuman si ka taabolo ye mais faama ye nin kɛ a man ɲɛ n'a dɛsɛra k'o tiɲɛ fana fɔ aw tɛ silamɛw ye an balimaw n'i ye ziyara ta k'a lajɛ ani mawulu mali fan caman de bɛ yen k'a fɔ bi ziyara balilen bɛ yen nɔ mawulu balilen bɛ yen nɔ ka da lakanabaliya kan balima silamɛw u y'o kumaw caman fɔ nin kɛnɛ kan balimaw mawulukɛlaw ziyarakɛlaw bi samedi doyaba in na CICB la u bɛna hakilina jagabɔ kɛ mun de kan ka bila sen kan cogoya min na sécurité ka sabati mali kɔnɔ mali ka jidi ziyara ni mawulu olu ka se ka kɛ ka sɔrɔ baasi foyi ma bɔ a la an balima silamɛw alors an bɛ se min na an b'o kɛ an b'a ɲini faamaw fana fɛ an b'a dɔn u bɛ baara la mɛ u ka dɔ fara kan sɛnɛ ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la mɛ n'a bɔra degun général la particulier na ka an gɛrɛgɛrɛ an ka mun fɔ faamaw ye ka wuli k'u jɔ u ka to mɔlidu ka kɛ mɔlidu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a datugura u k'a bɛɛ dayɛlɛ u k'a bɛɛ dayɛlɛ an b'o ɲini fɛ ziyarakɛyɔrɔ minnu datugura u k'u jija u k'a bɛɛ dayɛlɛ ziyaraw ka kɛ hɛrɛ ni baden wa min b'an kan fana an b'a yir'u la min bɛ dɛsɛbaatɔw ka n'u sera ma an b'a f'u ma ne y'a fɔ anw y'u ɲi de fɛn min ka jugu fanga ma tɔɲɔli don a non marifako t'o la avion ko t'o la labɛnnen don t'o la maa si tɛ se ka labɛn k'i jɔ ala ɲɛfɛ i tɛ se alors fandaw ye ala ka diyalu de ala ka kɔlɛ ye dɛsɛbaatɔw de fanda ɲɛji man ɲi se fansi ma se fansi fanda ɲɛji man ɲi se fansi ma i kɔlɔsi anw ye cilaselaw ye mɛ o b'a sɔrɔ an yɛrɛ y'an seko kɛ mɛ an tɛ se min na an b'o de s'u ma mɛ anw t'o kɛla a bɛ dugawu k'u ye fana parce que u ka hɛrɛ y'an ka hɛrɛ de bi u k'u bɛ fɛ ka faso in tile an bɛ dugawu k'u ye ni tiɲɛ yɛrɛ de bɛ min bolo ala k'o dɛmɛ ala k'o dɛmɛ an balimaw u ka nin sigiba in u bɛna bɔ ni bɛnkan sɛbɛn ye o bɛnkan sɛbɛn n'an ko ma k'a fɔ recommandation u bɛ n'o ta k'o di jamana faamaw ma cogoya min na mali ka se ka sabati mawulu ani ziyara a ka se ka jidi mali kɔnɔ inshallah aw balimakɛ don ibrahim jawara assalamu alaikum ayiwa nin bɛ dan sigi bi kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Orange Money. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini
i kana i ka gorola kodi don k'a valide ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele juin okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kodi ni a tolen kudo la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana